Alamisa, marisi kalo tile 4, san 2021. Aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkana ma, an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la. Aw ka kunnafoni nin ye o waati seli Mali kunnafoni point net ale jabarani kan. Kunnafoni daminɛla bisa, an bɛna daminɛ ni fɛn min ye, an ka bolimafɛn bolilaw, olu kɔni bɛ na tile 3 baarabila ni ka o kɛ. Tile 3 baarabila min yɛrɛ n'a bɛna daminɛ marisikalo tile 23 nata in na, san 2021. Baarabila in yɛrɛ kun ye fɛn min ye sa, o de ye k'a fɔ péage wariko min ni a bɛ sen na, hali bi u bɛ o ko mankan de la. Marisi kalo tile 3, san 2021, fagali dɔ o kɛra Kalabankura ACI o kɔnɔna la. A kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la sa, ani Ala ma hinɛna dɔgɔtɔrɔ Kojo la min n'u ye o faga a ka farimasi kɔnɔna la k'a to a ka baara la. Ani o yɔrɔ tun man jan, a n'o cɛ sa kilomɛtiri 1 o bɔɲɔgɔnko o de tun don. Nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ sa, ani an ka pankuru jigin kɛnɛ yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na. U ye maa min bɔnɛ a ni na sa, ale de tɔgɔ ye ko Mari. Mari yɛrɛ sa, ko gendarme kɔrɔ tun don min ni a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, ko a ye mankan de mɛn a ka dukɛnɛ la. A kɛra sufɛ nɛgɛ kaɲa 3 ka se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 4 o ma sa. A yɛrɛ wulila sa k'a bɛ t'i ɲɛ da fɛn min bɛ ka mankan kɛ a ka sokɔnɔna la. A bɔr'o de la sa, a ɲɛ dara bandi ninnu kan minnu n'u ye a ka da ni ka o tigɛ ni lamu ye. O kɔnɔna la sa, a denw ka moto 3 o de kun jɔlen don. U ye moto ninnu k'u bɛ o de ta ka taga ni a ye. A ye a yɛrɛ yira nin maa ninnu na wagati min na, u kɔni ma se ka fosi sɔrɔ. Maramafɛn min tun bɛ u bolo, u ye o ci cɛkɔrɔba in na ni ka a bɔnɛ a ni na. A kɔni taara ka ka taa n'a ye lapitaniso la, a ma se ka jogini ni ka se ka o kun. A ntanyana, a ka janajaw olu bɛɛ kɛra kunu a ka denbaya la. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. M5 RFP cɛdenw, olu bɛ ka u labɛn n'u bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ Maison des Aînés la sibiri nata in na, san 2021. Fara ɲɔgɔn kan in kun ye fɛn min sa, o de ye camancɛ fanga ale koɲɛw bɛ ka taa cogoya min na, k'o tɛ ka tɛmɛ M5 RFP cɛdenw olu jimi sira fɛ. Taratadon, an ka wolomasiri taba minnu ni olu bɛ Nanpala ani Yuwaru, Nanpala ani Yuwaru sa, a kɛra nɛgɛ kaɲa 16 o wagati, dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Gwaca Lumu. Gwaca Lumu yɛrɛ, ale ni Yuwaru ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 33 o bɔɲɔgɔnko de don, ni a bɛ an ka jamana o kɔrɔnyanfan fɛ. U ye dankari kalogɛrɛ diinɛ tigilama maa 4 o la, minnu ni u ye u bololaminɛw ka o minɛ u la. Bololaminɛ min yɛrɛ sa ni o bɛ tali kɛ marifa o kelen, ani ka taa se fɛn min n'a bɛ kɛ marifa kɔnɔna la, o fana 3, u ye o minɛ u la. Ani ka tila tuguni, u bɛ kuma fɛn min na ni a bɛ wele nanzarakan na ko taliki waliki, u ye o fana minɛ u la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka wolomasiri maa si tɛ min ni o bɔnɛna a ni na. Nin ye cɛba dɔ ye min ni ale bɛ wele ko James Utzel. James Utzel yɛrɛ sa, ale ye lamɛrikɛn ye min ni a lakodɔnnen don u ka foroba cakɛla ba dɔ don u ka jamana o kɔnɔna la. U y'a bila ka na an ka ba Maliba o kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya na sa a kɔrɔnyanfan o fɛ. A yirala k'a fɔ ko ale kɔni tanyana lɔtɔliso o kɔnɔna la, lɔtɔliso min yɛrɛ sa ni a bɛ wele ko Plaza. Plaza ale filɛ nin ye Ɲarela. Ɲarela, o bɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ. Fɛn min kɛra nin cɛba in o sata ye sa, a yirala k'a fɔ ko ani a ka su kɔnɔ dɔ, ani o de tun bɛ ɲɔgɔn bolo. O kɛra février kalo tile 15, san 2021 na, nɛgɛ kaɲa 19 wagati. U kɔni taara ka taa su dalen sɔrɔ lɔtɔliso in o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Sɛnɛgalikaw fɛ yen nɔ, u ka fanga sinamatɔn maa min bɛ yen sa ni ale bɛ wele ko Usumani Sɔnko. Usumani Sɔnko, ale kɔni taara kiri tigilamaw ni ka olu ka wele ka o jaabi. O kɔnɔna la sa, u ye a bila bɛrɛ la ka sababuya kɛ ko a bɛ fɛ ka basigibaliya ni ka o lana dugu kɔnɔna la. Bɛnɛkaw fɛ yen nɔ, u ka polisilakaw ye wele bila u ka fanga sinamatɔn maa dɔ ma min ni ale bɛ wele ko Erekiya Madugu. A kɛra araba marisikalo tile 3 san 2021, a kɛra Porto Novo. Erekiya Madugu yɛrɛ sa, ale tun kɛlen don ka i kanbɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili o la avril kalo tile 11 natɔ in na sa. Ani kuma in fɔra a ka sɔrɔladonba o fɛ. Ayiwa, Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de ye bi ni k'a da aw bɛɛ tulo kan. Aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na. N'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.